la ya ite se ko men ite se ko men yaquba de tulo bala yusuf ka kule ka fiyen ya ta kana bla afat lo koro net lo te foshi la koy o ka ba ko zade ne tulo bala de net lo bala do bi ka fo ko fa yahuda mfa fiyen ya ta katana e katado yaquba tulola alayhi salam مبا يوسف أو بمن ساسيسا ماذا تريدين يا دينا؟ دينا يبمنيني ذهب أبي وأمي مفاني باترامي الجلسة لمرافقة أخيه وترى فراي أوا براك يوسف دكا كوي دينا عليه الله ماذا حدث؟ مرغرا لماذا تمزق حذاؤك الجميل؟ من كنت يكاني سمراني ما يفرلا ثيابك النظيفة؟ يكفي نسانما نورا kabako mun kusi kan yi kun sigi nyaga sarade hali sabi ne kibla kan kun tigi wa rahil ka yatima itan laje nabi ne kan muna sujudi ke itan yada laje an yada laje ke amina sujudi ke ko ne jode ba sujudi ke joye sisa alaje an wala jode ba sujudi ke joye boy ne dina mfa Yusuf dogora na de ay Yusuf na palma de bora kata ko kono koyi mfa isona tugodi ko ke ne ay aka tashin chama an balma ube konan juwa ka Yusuf kande mun ko so isona kata kana joro sande muso dina aw Yusuf de anyi ni fe ko ngato aka ta palma fe ngo Yusuf kanu bi yoro be sira Yusuf ka ya de balmauma awa siga sitala balmaw de yanyi ni ka ko geleya mo ko sa awa ni fana ya to akata ubudum ko so nga yira ka fon dale mbula jawde ko so ne ga sira barka boyana jawde ko so ne be ka sugo yeso go munu bi kan la sira ne Yusuf yeso go la be yoro dola mi dibi ma yoro ya bi ka kashi ne sogo la de Yusuf be dibi ma yoro la bi ka kashi ne sogo la أنا أثق بأولادي ندالي من دونا سوف يحرصون على وبنا يوسف كل شيء وباسي كان كيشيله ندالي من دونا من جهتي أشك نكوني أسيغا بين لا من تراه معطرا بالتراب جند فكرة جند نوكرا بغلا بي ولا أون ولا ما أون جند نوكرا بغلا لولو أني كلو يتو ويلي سوا إليك عني أمبلا لاوي atonga fara ka fara kala se abama ay ama be o ka yahuda ama be o ka ambe na do wore ka nyo foto ne ko so ka se ka idai tu ha bandala ay karoke nte so ka yusu fagare atu esa ka faga sa atu aka ko ba shekele ay foni ne fa folo de no te mbita umalo ate faga إما أن تصفح عن يوسف أو تموت ibe yusu to wala ma ikasa so na je ay kele dabla yahuda fe kele dabla lawi Lawi masa Yusuf Kijo لقد حلت بيني وبين نجم فكا منك يمبلي ولا دي ستندم على ذلك ابن نمسا ولا دون ولا بعد الله تعالى تنا يا فاوما يا فنين في يا في لاوي ما يا فنما والله نما دو خافوكم بسبلا يا فنما دي يوسف ne lawi ya fama Yusuf ya fanema wallahi ne ma do ka foko ibe sebela ugulo ne ba do nabi nyima ndon wajibi do uku labe kanye shi gele ya cha mama ani wati masiba uku labe ukama ngane ne ma don fiyo ka fo ne ka masiba obina jigine ka bo ne palma de yoro no te ne ku sigire mene masiba e
kiraw taala yo ye mun de ko so ibika yele Yusuf ne balma ke قبل ساعة فقط wa ka ko ler kelen de manye وراح كل واحد awen bom fabulo abula gele bika bulu dada nkunje la kan ngulo mosi mosi abika sumusumu يهوذا أركبني ضغط yahuda yere ne ta kan la yele dabaka ka hine yirana فقلت في سره ne afon kono sa ni mami ni balma soro ina fon nunu في حياتي imanga sira fusinya ikanye na maya kono ولن يرجع لأي خطأ ikuni imaka se fusi ma farati kula nga jaja nyere la هم أخوتي ne awa jugu yere jawo ne balma de من عقد قلبي mami ni dusukun siri fewere la wala yi sema fewere minta Allah taala ibone biye de ni mama ni sema fewere la minta Allah taala ibone biye قل لي afonye ماذا ستفعل مع هذا؟ ibna muke dem seni no fere ibna muke أرى أن نعود أدراجنا إلى البيت anga se ka taso حتما أنت تحلم bisu wala wo o benaka to e beke لك بإعادته ante son ikala se ka taso إلى قتلك han na wajibi da ka aufla be fa nyon fe awo amboke amba aufla be fa nyon fe nan do re ante son ina kata fona ya aufla be fa ماذا؟ ne mo ke sambal make يقولون o bina ambela yele fa nyon fe ko bal make Yusuf يتوجب علي أن أحول دون قتل wajibu do nga fendo ke mu ko sa ukana ifara afunga ko do ke mimbi awa ubali falila to ngoke حسنا يا aho anyana balma إلى القوافل السيئة otana sera munu beteme anga di ulu do ma ukata naye إننا لا نستطيع أن نقصدهم ونقدم an ngati sega yesuma kata funga kata duma no yala obisika nate نجلسه في مكان ota anga tigi yoro korota le dola wala sera ubaye أو ما شابه akara yir safi wala ma yoro dola ngabla yoro dola utobotala bata أرى أن نلقيه في إحدى na kila anga bla kolondo yoro la أراد أهل wala mukoto serew no na kubira jimi uba soro yo utanaye anga kete awo kolon أعرف بئرا قريبا من kolondo ben yoro kerefe ya من البئر قوافل التجار aywa serew bete ma yoro kerefe la fe فعندها سرعان ما تعثر عليه قافلة nan tara doro serew ba soro itiri ala ها؟ awo هذا ممتاز okay anga kete ota anga tara kolon yoro la انطلقوا بقطيع الأغنام ay tani bawo ye folo ay tani bawo ye yahuda laya dina binyamin sayyidina yaqub mfa متى سيرجع يوسف؟ youtube bina kuma jime لا تقلقي kana joronde muso ثمة متسع من الوقت حتى wati be halisa o bina أن ينهم يهوذا بيوسف soni kako لاوي تصدق kako tle dama donye yahuda kumina youtube bugo lawi de yabale بقول أو فعل لا ay munge رفض أن يروي رؤياه sabula amason ka ka sogore korofo ye dron o de ko so o kumina bugo حديث أحد ne du ya fa wa kana fo mo shi wo lawi abe fere ke Yusuf ko ni kana faga ni min be ke o ka ke me fagali ko o ka bo amade ko wata bla kolono yoro la nu tara bla kolono yoro la جرى mun de kera ألم نصل بعد؟ ama se folowa هذا بئر قريبة من mo ko do ka turu ni yoro la ya هكذا ah هل تريد أن يخرج يوسف e fe Yusuf ka bo aka boli awa فيعيده sere fe awo sere mo ka o tana o ka tara fama e fori ka ke wa e be ka sogore ya o se akere وصلنا an sera ko yi an ka tana kolon jan yoro la تلك الشجرة kolon fle ne yiri jukoro ye fe o be ka tana yoro jan lawi te fo ka tana yoro jan ga o ko de fo ka tana yoro jan ni de yahuza ani tawiye bembe de ke lawi ani yusuf kama ماء ذلك الجب مالح أنا nga أعرف kolon fleni ye aji ko mado e ama to la ولأجل ذلك لا تحط القوافل otuna o de ko so sera o tena ya ko he itatu الأمر أو. لأجل ذلك جلبته mun ko sanna na ya هذا معناه أن يوسف ni سوف ko yusuf abisa ko mun ko ka abisa he an tare an sira tala yaye kolon ja aji ko mado sera o ba do utena ye no tar yusuf ye o ko abiso nga sa ye yahuda o ka sira tala ko ya ke o yere ko to ka ma ko ka na ni fore ko ka na fa ko ji ko mado sabla ale adabu yusuf ka sa ya de ko so yahuda balma jugu البئر عميقة kolon ka jande hal na ka jan جاد عشير he jada ashir جبالي الحبال التي نستعملها ay nani juruye aywa amanga aywa biun siri aywa ni juru miere ananga bagan o to ay nani juruye يصبح طولها كافيا muko sanga siri siri nyona muko so akaseka jaya anga yusufu la jiga kono
ko ka taa juru ta kana u bɛna juru siri ɲɔgɔn na o kungo ko k'a siri a siri yen de ko k'a sigi kɔlɔn da la nka k'a jigin kɔlɔn kɔnɔ o yahuda ka hakilina ye ko ka na ni juru ye yahuda ماء البئر مالح kɔlɔn in ji ko a kɔgɔma don ولا تستقي منها ayiwa mɔgɔw tɛ min a la dɛ لذلك an y'a f'i ye koyi a kɔgɔma don i ma kun أنا متأكد من أن يوسف سيموت عطشا yusuf a bɛ sa koyi minɔgɔ b'a fa koyi n'a y'o kɛ أعلم ذلك ne b'o dɔn sa ne b'o dɔn to yen لم أتي عبثا إلى هنا ne bana yan gansan koyi n y'a dab'a kama dɛ a ka ɲi ko labɛnna ka ban سواء مات a balola wa wala a sara wa a banna تعال na yan لا تقترب منه يا kana gɛrɛ a la yahuda باشر هذا a العمل to yen ne yɛrɛ b'a kɛ أهدرني يا n balimakɛ yafa ne ma dɛ yafa ne ma dɛ cogoya wɛrɛ tɛ n bolo yahuda ko k'a to a bolo n'a tɛ ɲɛ sirili kɔ ale yɛrɛ k'a siri n'o tɛ n'u y'a siri u b'a ni juguya siri aw bɛ ka ɲaga mun na ne ma fɛn k'aw la koyi لكننا لا نطيق أن nka نكون سيدا i ka kɛ a kuntigi y'anw kan an tɛ se k'o kun dɛ yusuf التي أنزلك الله إياه i ka jɔyɔrɔ an bɛ hasidiya o kan ala tala ye jɔyɔrɔ min d'i ma an bɛ hasidiya o kan dɛ إنها مظلمة kɔlɔn bɛ sira kɔlɔn ye dibi b'a la فإن الله معك a to yen ala tala faralen b'i kan ala tala b'i kɔlɔsi يهوذا yahuda yahuda n bɛ sira kɔlɔn dibi ɲɛ n bɛ sira kɔlɔn dibi ɲɛ يا أخي n lamɛn sa n balimakɛ مني أن أبتعد aw tɛ fɛ n ka yɔrɔ janya aw la de wa أنا أعيدكم n bɛ lahidu t'aw ye n'aw ye n bila وسأذهب عن n ديانة bɛ taa ka bɔ ka dugu la n bɛ taa yɔrɔ jan na n tɛ segin abada abada n tɛ segin ka taa n fa fɛ yen tuguni صدق ما تقوله an tɛ da i la an tɛ da i la أنا أخاف n bɛ sira dibi ɲɛ n bɛ sira a y'aw jɔ a y'aw jɔ a y'aw jɔ ما بك الآن e bɛ ka mun ɲini sa ماذا سنقول لأبينا إذا an bɛ taa mun fɔ an fa ye n'an taara وسألنا عنه n'a y'a ye yusuf la an bɛ taa mun fɔ an fa ye سنقول إن الذئب أكل an b'a fɔ suruku y'a dun أبونا كان متخوفا من أن a يصيب yɛrɛ ko bɛ ka sira suruku yɛrɛ ka n'a dun yɛrɛ an b'a fɔ ko suruku y'a dun جيدا أن كنعان مملوءة a b'a dɔn k'a fɔ kalani yɔrɔ a falen bɛ suruku la أننا سنحتاج إلى علامة nka an mago bɛ taamasiyɛn la taamasiyɛn مثلا awɔ misaliya la قميص يوسف yusuf ka duloki n'a y'o nɔrɔ ko joli la o ye taamasiyɛn ɲuman ye awɔ هيا يا أخوة n balima n b'aw deli n balimaw n b'aw deli ayi ayi لا أطلقوني a ye n bila sa ayi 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 وشأني a ye n to yen sa a ye n to yen لا لا ayi ayi لا أي. تريته ayi a ka dɔn dɔɔni lawi a ka dɔn dɔɔni a bɛna min fɔ n kɔ mɛn ضيع الوقت kana waati tiɲɛ ayi lawi aw jɔra k'aw b'a fili kɔlɔn kɔnɔ aw tora n'a ye kuma min fɔ n ye o tɛ fosi tiɲɛ aw ye a y'a to n k'a lamɛn a bɛna min fɔ a y'a to n k'a lamɛn a y'a to n k'a lamɛn أخبرني بما تريد يا أخي e fɛ ka jumɛn fɔ n balimakɛ a fɔ n ɲɛna أود أن أتحدث إليك على n bɛ fɛ ka kuma i fɛ ne kelen ni kelen de ألم تسمع ما قال؟ a ye min fɔ aw m'a mɛn yan a ka taa k'aw bɛ fɛ ka kuma lawi fɛ a kelen n'a kelen ye أحبك يا أخي n balimakɛ n b'i fɛ وأثق بحسن n سيرنا b'a dɔn k'a fɔ i dusukun ka ɲi n dalen b'i la جميع إخوتي n balimaw fana b'u bɛɛ lajɛlen fɛ رغم الجريمة التي hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ ka kojuguba kɛ ne la ne b'u bɛɛ fɛ لا أريد أن يصيبهم n أي tɛ fɛ kojugu si k'u sɔrɔ ka bɔ إياك أن يطلع أبونا يعقوب ayiwa kana to n fa yakuba balimaw ye min kɛ n na kana to ka bɔ o kalama dɛ sabula n'a bɔra o kalama a b'aw danga a b'aw aw ban de pewu n'a ka danga ye a ka danga b'aw ban kana to a k'a dɔn a kana nin fɔ maa si ye dɛ n kɔsɔn u kana taa fɔ ala kana ɲuman ye dɛ kana fɔ k'u ye nin kɛ n na fɛn bɛ ka kɛ bi fɛn bɛ ka kɛ bi a dogolen tɛ alahu ta'ala la fiyewu ala b'a kalama لكنكم ستكونون بمن أنعم غضبه تعالى nka aw kɔni alahu ta'ala ka kisi kɔni ayiwa kɔni a ye tubi ka taa ala ma إليه لكي a ye tubi ka taa ala ma mun kɔsɔn alahu ta'ala ka kisi ka bɔ ɲangata ba ma a ye tubi ka taa ala ma عاجز وضعيف jɔn dɛsɛlen aw bɛ nin k'o la maa lafulen ne يقول والدنا n fa b'a fɔ ala ye ne suganti k'an kɛ ciden de ye nabi ɲuman أنتم تعلمون ذلك aw b'o dɔn أنني على هذا aw bɛ tila ka ne tɔɲɔ nin cogoya la إني أخشى عليكم ne bɛ siran aw ka koyi أخشى عليكم يا بني n bɛ siran aw ka bani israɛlakaw ni kana kɛ aw ka laada ye k'a fɔra nabi ɲuman nataw kan aw kana ni ɲɔgɔnna kɛ nabi ɲuman bɛɛ la ما أقسى قلوبنا an dusukun jalen sa ala ka danga b'an kan an dusukun jalen don ala ka danga b'an إن kan الجريمة التي an bɛ ka kojugu min kɛ nin ye تأنف السباع من hali waraw tɛ nin kɛ u ɲɔgɔnnaw na غيرها. لقد أحيينا من جديد ala في سفك ayiwa قاتل kabila ya balimakɛ habila fagali min kɛ an y'o kurakura ya ala ka danga bɛ anw kan ماذا جرى؟ ayi mun kɛra لماذا تماطلون؟ mun de kosɔn a b'aw sumaya انظر الأمر. an ka taa ko in ban an k'a ban siɲɛ kelen an ka taa ko in ban لا لا لا
ayo jo lawi لا أرجوكم ay mbaw deli أنا لا ناصر لي de batini la fo Allah ta'ala Allah ndeme عني وأغفر Allah ta'ala ndeme de batini ni alate لاوي lawi شمون shamun أبي mfa ساعدوني ay ndeme ndeme sira لاوي ساعدني lawi ndeme بعض الحبال. ayta juro takana anga to siri ko ka ta juru takana abe yahuda de bolo lawi abe yahuda bolo ayafli yahuda yafli ka jigi yahuda balama jugu ayafli sinji jugu ayafli mo jugu ayafli ako to mo ka ta juru takana o france ko to ayafli ka jigi mfa abina kolonji kono Yusuf sirlen bina kolonji kono nunu bolbato fe ku beta juru to takana yahuda jugu man koro yahuda balma jugu yahuda sinji jugu ayafli ka jigi nunu ku beta juru takana de Yusuf bina lawi Yusuf bina abina Yusuf أبي Ufa abe kolonji kono Yusuf Yahuda ayafili لم أعد أسمع صوتك. nitlu sama ngana ble ما بكم؟ mari bawla أليس هذا ما أردت؟ amma ni de lanyini wa أنت وحدك e kelen de ni lanyini نحن لم نقبل بذلك. amma soni ma منذ قتله منذ e ko be البداية. ka fa kam da damne e boy ne سوف تدفع الثمن. إبا سعودي. علتك وجه قابيل. inyira chejugu yo da kadaka هابيل. kabila ya ababa ke habila faga ngai ko dem sende faga ala ka danga bika ni danga min do abeti ga ambela jele ka abeti jera ka ke مثلي تماما. re ko jugu kala ina fo ne قمص رداء الأخ e baka kibe ma findo kana wote ko ambe kele ni ko jugu min do ambela jele ndo Yusuf uyafili sisani Allah ta'ala tae Allah ta'ala e kulu de fale kolon jukoro ka korota ka kulu fonti Allah kulu fontira kolo caman cela ka Yusuf lawli wulu yutake atoy masa ta'ala tae sikatala Yusuf ye لا ريب أنك sikashitala Yusuf de koy لا ريب أنك sikashitala show Yusuf de لا ريب أنك يوسف sikashitala Yusuf de أجل awo أنا يوسف ne Yusuf ye ne jina silame do de Yusuf kibariya bora kalama kamni wati jan كنت أعلم أنني سوف ne kumba do ka fo ne bina ekum nyoya yankwe ومن تكون أنت John ye ne chede ye سعيد wati jan mo de ne ye من غامر الأيام kamni don ba temenuna وأين لك أن تعرفني بالاسم bene do chode ne nin to ولي بعض أنبياء Allah ta'ala kana yuma do de ye la kale likene e ka kista mimi na kila uya la kale nye أحببتك وتعلمت ne fana yi kanu ndusukun lona ila لطالما تمنيت أن eh ne anata kuma chaman gi ye kwe ذلك النبي o nabi nyuma ne afo ngena ukata mashen fo ngena eka يوما akuma dondola الدنيا ibna bange ni kolon ina جئت وجلست هنا ola ina منتظرا ni sigia kan ne makono wa جلست في انتظار awo ni sigira ki makono ya samba kilini san keme flambe ki makono ya samba kilini san keme flambe kan ne makono ya awo انتظر قدوم ne kumbe ka kishiba de nali makono na yuma mi ne aiwa na yuma ye nguna funa kibariya ye حتى يجيء يوسف ukoma ko ngan sigia fo Yusuf yera yo kabuna na yera ni kolon ina wode fora nyana اليوم الموعود wa bide do ko do min fora ne bido ko أنا أيضا Yusuf مسرور بلقائك. ne fana ne kuma nyoya ni so jara no ye أدركت جميع الأنبياء ne na yuma belage de ka wati soro minu temana كلهم بشر bu belage de ni so jara ne ka kibariya ye هود نبي hudu Allah ta'ala kan nabi nyuma akumba fo ko Yusuf أنت عادل e ma la diri ale ne صديق o to المستقيم tlomage ba ka tlomage ka la me صالح النبي salihu ala kan nabi nyuma o fana kumba fo ko Yusuf كنا باسم e be wele ni ne to de ko ma nyuma إحقاق حقوق العباد ika Allah ta'ala ka jo ka hake sabati Yusuf
النبي يونس كان يونس على كان نبي ما فانا كوم بافو جميع الأنبياء نيوم بلا جلي إدي بنا وتنيتا منو كونا يني إليك تتحقق أمانيهم. أيوة مغوكا ناتا وكان ناتا بنا سبتي إدي كابولوكا يوسف أكمل سكودي جينا دوري يوسف أكمل سكودي جينا دوري دو جينا سلامة دوري دو كلو فونتيرا كولون كمانكلا كيوسف لابو ني الله تعالى كيا توربا أيها الرجل المنتظر كي نقول بك ما كنا إبمي وكون يا فيلي جيلا كيرون يانا كاتون نكابانا nga masata ala ka ko be ne masata ala kulu de fonti kulu ko fonti ne ko meso de la wa حتى متى ستبقون في هل ساق مجبرة أبونا توانتا أنغتا بفري فارا يا في الجيلا يا في الجيلا كاويلة كدسة يهوذا على دبو نيما على نيلي كلاو نيما يوسف لاوي أراد أن لاوي إدوا ما زلت حيا نيني نمادو ما زال حيا. إيه أني نمادو كوي مبالمو يوسف نمادو أجاراي يوسف نمادو يوسف نيني نمادو ضميتم عليه الآن. برا هكذا سيراكتا إيه أنغتا أو هكذا سيراكا با هيا بنا نذهب. أنغتا اشتبد بنا القلق خشية أنغن جور لكوي إيكنا تنجيلا منكم منجابي أنا نفسي لا أعرف كيف نيرتادو نكيشيرا تشومنا كوي نيرتادو كيف نجوت نتادو كيشيرا تشومنا أين لابو دبيبيا لا أستطيع. نتسي كوي فأخوتك الأشقياء وقصار نبال ما كنا نقول سكو جالين نوتسون أما عليك أن تصبر سبري وتفوض أمرك إيكا كونيا إيكا سمكتا الله تعالى ما تأخر الوقت amena koy بنا أن نعود. anga sigi سأرجع إليك من فورك nga وأجلب لك الماء. nibe sigi kana dumuni ni jidi ba kana sira لا تنزعج من الماء المالح. ji ko ma kana sira wonya de amna jidi ba أنتم أردتم eh قتله من aw bado ka fu ji ko ma ko ka faga de ke aw ka faga de هذه البئر aw bado ka fo ko ji ko ma do jaja لكن aw يهوذا ne ko muna fo yahuda de bali ko ngana fo yahuda de bali هيا eh فلنذهب. ngata تأخرنا كثيرا. amena yere da ngata ya da baka ma de ko ji ko ma do nga Allah taala be jitimiya jitimiyara ما أعظم ninjin ka timire jibe timiya ni Allah taala ka ya mariyaye kun fayakun wa Allah taala ka ya mariyaye balma jugu atake atoy masata ala ka deme atoy masata ala e لقد ذهب بنو إسرائيل. bar sai la ka utara de يجب أن أعود wajibu ne ka sigi koy lawi besra إليك غدا. sinimena عليك أن تصبر. sabari suina sinimena lawi rawbil shamuun utara عودوا إلى هنا ay sai kan naya ntoran kelena balama jugu utara bani israel kaw ni balama jugu nunu bonaw de kera par israel kaw le yahudiyaw ye bani israeliyan bora ni balama jugu nunu de la ni balama jugu nunu de israeliyan o le kera yahudiyaw ye bani israel kaw yahuza o tawde daraw la ko aywa yahud ale tawde yelamana ka kɛ yahudi ye sisan o bɛ ka segi u y'u ka baara cɛjugu kɛ o bɛ ka segi lawi ale taara sigi k'a ka bere fili لما أنت جالس؟ mun de kɔsɔn i sigilen don لأنني لا أجرؤ على sabula الحديث عن ɲɛ la n tɛ se ka n fa ɲɛda lajɛ tilefɛla fɛ تغيب الشمس. an to fo tile kan n tɛ se ka n fa ɲɛda lajɛ fiyewu فعسى أن يستر الليل laala شيئاً sufɛla فعلناه an ye ko min cɛjuguya ko cɛjugu min kɛ o bɛna o datugu dɔɔnin وجه أبينا الموجوع an kana taa an fa min jigi waro la a den la den min ka d'a ye
an fa fana kana na an ɲɛda kalontigɛlaw ye min bɛ ka fujuni yira k'a sɔrɔ fujuni t'a la. Ya kuma ye tiɲɛ ye. An fa ɲɛsin ɲɔgɔnya ka gɛlɛn dɛ. U k'a to su ka ko fɔlɔ, u k'a to tile ka bin, sabula u tɛna se ka taa u ɲɛ jɔ u fa la. U y'u ka baara cɛjugu kɛ. Yahuza dangatɔ, balimajugu, sinjijugu, manganiyajugu, hasidu. لا يسعنا أن نحمل هذا القميص إلى أبينا. أنت كاتني فيني أنفما كاتوني تقول لي. أبدا فكرة لكو جولي نوبي يوتيوب جولي بمي. أنت كاتني فيني تاندي فانغا جولي كالا. يهودا بيم مروبو كساعدو كانتيجي. أي ساعدو كانتيجي كاو جولي كالا. يهودا. Isa aiwa. Unawati sera utikana. Laya. Unawati sera utikana. Ma taw ka baawon bi kana nga Yakuba dew mana de sabula ko ku te se ka do tile fɛ. لا تقلق. Kada jorosa سيعودون بإذن الله. u bɛna ni Ala ka diɲɛ ye. Ma bɛɛ u bɛna sɔni tile ka bin dɛ. Nga u mɛna bi dɛ. لا شك في أنهم مستغرقون I في. b'a sɔrɔ u bɛ tulonkɛ de la ka fara Yusufu kan. U bɛ tulonkɛ de la n'o tɛ u bɛna ayiwa su kora sisan kɔni ayiwa su kora balamajugu o bɛ ka na sinjijugu o bɛ ka na ayiwa nin y'u ka baganw kun bɔlen ye u y'u ka nali bila sufɛla la mɔgɔw ye tasumaw mɛnɛ bɛɛ kamana gannen k'u makɔnɔ. Balmajugu aiwa Yahuza balmajugu sinjijugu u ye kasi da minɛ nafigiya kasi mɔgɔjuguya kasi namimaya kasi u bɛ kasi nafigiya kasi u bɛ nafigiya kasi la. Kabako nafigiya kasi kalon namimaya. Yahuza Yusufu bemi Yusufu Yahuza lajɛ Allahu Ta'ala bɛ kasi nafigiya kasi ya ka bɔgɔ ta ka sira yɛrɛ la kasi dabila Yahuza Shamoun Rabil bi a kuma fɛ mun de kɛra ayo ma kun dɔɔni Yakuba kirina balmajugu jigitigɛ Yakuba kiri Sayyidina Yakub alayhi salam akirina mfa bɔnɛ bɛ aw ye ni kojugu ye fa sɔrɔ maa ta tiɲɛlenw nfa nfa an na ni ji ye u bɛna ji seri a kan mun de kɛra a kirina de koyi a kirina Yusuf a ɲɛnatigɛra nfa awa a ɲɛnatigɛra ni maa min kirina n'aw ye ji seri a kan a ɲɛna bɛ tigɛ Ala ka nabi ɲuman Ala ka nabi ɲuman kunu Ala ka nabi ɲuman kunu Ala ka nabi ɲuman kunu balmajugu Yahuza filɛ u
bɛ kasi la n'a figiya kasi ala a yahuza lajɛ ale ka kasi ka jugu bɛɛ ye yahuza balima jugu yusufu bɛ min mun de kɛra kuma sa mun de kɛra yusufu mun de ko sa a tɛ fɛn fɔ min kali ni Allahu taala ye an bɛna kuma min fɔ hala kun ka sa sɔnni an ka jɔ nin yɔrɔ in na a ye dɔ fɔ an ka kuma in a bɛ maa dusukun pɛrɛn koyi yahuda la a bɛ se ka kuma cogo di أنا مستعد لتلقف أي خبر تنقلونه إلي. أبنا كم جمرة فني نبكو لما أي مصيبة مصيبة جمرة بيسا نزلت على رأسي نوجينا ندين يوسف كا ندين بالما وجرة كوي كرا تقوم نانتادو كوي دان نانتادو سبلا أنكو تيك بمنا نيجي كوي كرا أنكو بتلونغ دلا سا يوسف تانغا مناو كرا فيه nga kuma mina nya do ka fo an yoruba jera yusuf la wala an sigira sabula yusufu aku disiga tulon ke an fe anya ka fo amato an mina kere fe nga kuma mina nan sigira kana anya soro an no de be ayre teble anya ay aka mina soro ani aka fini ama yusufu soro inde ama yusufu soro anya ga blogi do soro ni joli ya blogi joli ma yusuf ne kanu baga ay yahuza lama yahuza ko ale kanu baga yusuf من أعضاء ولد يوسف abuna jme fana yusuf ko la sa ne be kashaka ni joli hala kunga sanga ajoka kaburu joka mbisika yorodo nimin ye aya njija ka nyini ama ye nga ama yusufu soro ko fo soro fa ka ni doki surgu ya du surgu de yusufu du de gara yahuda bi fo nyede ko yahuda nyede fo na fiki ya kashi na mima ya kashi موجود يا كشي والله هذا قميص قرة عيني نيني نسوجي على يوسف كفني ديني يوسف كفني ديني يعقوب أكيرنا تغني يعقوب أكيرنا تغني أكيرنا بالما جوجو دين جوجو على كنا بنجمع كنو على كنا بنجمع كنو yahuda bika kule ka teme beka yahuda tatnyele bika kule ka teme beka aw ye ko jugo jumade ke ne dina la ya beka shila ne bna jumade fo ne bala muso rahiliye ay ne bala muso aya de kalfa ne de ma ala ka danga be surugu ka surugu mu yadu يوسف إذا فرن غير تسمع بانجني بالما جو أيوة ها أيوة ويا دبله ويا كشي دامنه أي يهودا لا جه ويا كشي دامنه وكرا هل كان ولد يوسف يرتدي هذا القميص؟ نيفني لكم أنا دين يوسف لاوا ممنا نسرقو يا دوا أو سرقو يا دوا كان نتوه كانا يا له من ذئب جاو سرقو بهنا ده لك الذي فتك بولدي سرقو يني دي دون لقد مزق جسده أيا فرسقو فرقا دون من غير أن يمزق nga aka fini ma fara fete fini na aiwa hukumo gete mine kashi tigara hukumo gete mine kalo dara kereka كم تقول يكون فيني ما فرع وبساكه هذا تعبير الرؤيا التي رآها نبي الله على كذا يبقى يسوق يوكرو ديني التي فيها عشرة ذئاب نيا كابو سرغوتا نبقى دمسن دوغه بل هابي كوفي اي ندي سرغو ما سما نفني دي بايرا سرغو ما سما يهوذا إذا كان الذئب قد ناصر سرغو يوسف دو مودو كوتو اكا فيني ما فرع دي لماذا سلم القميص مودو كوتو فيني كيشرا
an yɛrɛ ma nin k'i tɛmɛna ni sisan tɛ koyi an yɛrɛ ma nin k'i tɛmɛna ni sisan tɛ nin ye kabako ye dɛ fini tora cogo di ko fɛn ma k'o la tiɲɛ don koyi nin bɛ se ka kɛ cogo di Shamuru jumɛn de kɛra ye ɲɛ fɔ n ɲɛna n'an yɛrɛ t'a dɔn ba nin ye kabako ko ye dɛ ayiwa kalontigɛlaw ne t'a dɔn ko ye tiɲɛ min ye bali a bɛ kɔfɛ a tɛ kasi fiyewu a ye min kɛ ne den na n t'o fana dɔn nka ne b'a dɔn Alahu Taala yɔrɔ k'a fɔ aw tugura aw ni de kɔ aw ni jugu de ye ni ko jugu in ma siri aw ye nka siga si t'a la k'a fɔ sitana de ye aw dɛmɛ nin baara in na bali a bɛ kɔfɛ bali a tɛ ka kasi fiyewu an fana y'aw ɲɔgɔn an fana t'a cogo dɔn koyi an t'a dɔn nin t'an seko ye nin t'an ka junubu ye wajibi ko aw ka Yusufu kɔlɔsi a ye bɔ ɲɛkɔrɔ a ye taa Yusufu ɲini kana a ye bɔ ɲɛkɔrɔ an y'an jija k'an ɲini ko in ba an ma se k'a sɔrɔ a b'a sɔrɔ min he ne fa y'a kɛ a ye taa Yusufu lasegin ma su in na a ye bɔ n kɔrɔ bɛɛ bɛ kasi la nka Balaha bajugu in a tɛ kasi dɛ Balaha ale sago ye nin ale de ko surugu min bɛ Yusufu dun k'o ye surugu ɲuman ye an ka taa fɛɛrɛ kɛ an bɛ se ka Yusufu sɔrɔ cogo min na an ka taa o fɛɛrɛ kɛ an ka fɛɛrɛ kɛ ka taa Yusufu ɲini naafigiya kasi Lawi aw y'a ye an ye kojugu min kɛ wa Bani Israilakaw e de ka junubu dɔn e de don n'an kun ye Yusufu faa ka na ni a farisogo dɔ ye ni mankan bɛ kutugu la an kun nana n'a farisogo dɔ ye an ma tɛmɛ fɔlɔ hali sisan an bɛ se k'a faga ka na n'a farisogo dɔ ye ne filila koyi sabu ne farala k'aw ka kojugu bɛɛ lajɛlen na nka n bɛ layidu d'aw ma n'aw ye ko wɛrɛ kɛ dɔrɔn n b'aw malo a ka ɲi baasi tɛ la i bɛ an ka kɛ cogo di an fa tɛ ka da nin na an fa mari tɛ k'a nɛgɛ ta koyi k'a nabara ta koyi o tuma Yusufu fagalen koyi a y'o kuma dabila a ye taa aw ka taa jija ka kalo tigɛ ka naafigiya namimaya kɛ a ye taa lala aw fa ka se ka da aw ka kalo in na a ye taa aw ka jija kalo ni namara ni munafigiya ni namimaya fɛ Yahuda ko olu ka taa Yusufu fa ka na ni o farisogo dɔ ye subhanallah nin ye munafigiya ye Yahuda yɛrɛ bɛ ka kule fa bɛ buguri ta k'a sera a yɛrɛ la k'a sɔrɔ sa kunkolo ye ale ye kojugu kunyanfan ye ale ye sitana yɛrɛ ye ale de ye Yusufu a bɛ kɔlɔn kɔnɔ fɛn ɲɛnamaw kɔnɔw bɛ ka pan k'a ɲɛnajɛ kulu funtira kɔlɔn cɛmancɛ la Allahu akbar kisi bɛ Yusufu ka nabi ɲuman kisi bɛ Nuhu nabi ɲuman tiɲɛtaba kan kisi bɛ Ibrahima tiɲɛtaba kan Ala tere kisi o bɛ Adama tiɲɛtaba kan kisi o bɛ Nuhu nabi ɲuman tiɲɛtaba kan kisi o bɛ Ibrahima Ala tere tiɲɛtaba kan kisi a bɛ Adama tiɲɛtaba kan kisi a bɛ Isahaka tiɲɛtaba kan kisi o bɛ Nuhu nabi ɲuman tiɲɛtaba kan Ibrahima Ala tere tiɲɛtaba kisi bɛ kan Isahaka ni Yakuba nabi ɲuman fila o ka tiɲɛtaba Adama tiɲɛtabaga kisi b'i kan Nuhu nabi ɲuman tiɲɛtabaga kisi b'i ye Ibrahima Ala tere tiɲɛtabaga kisi b'i ye Isahaka nabi ɲuman ani Yakuba nabi ɲuman fila ka tiɲɛtabaga kisi b'i ye kisi bɛ Yusufu ka min ye tiɲɛtigi ye nin ye malɛkɛ nana kisi bɛ e fana kan e ye jɔn ye a bɛ sa ni dugu cɛ a bɛna jigin sisan a jiginna nin ye malɛkɛ de cira Yusufu ma Allahu akbar ne ye Allahu Taala masa kelen pe ka ciden de ye ka na e ma ne de yamaruyara ka tugu i kɔ Yusufu ne balimaw u ye ne fili kɔlɔn in kɔnɔ ka taa u ye n gosi ka ko bɛ dan kan ne b'o dɔn nka i ka joginida ninnu nka bɛɛ kɛnɛyara ni Allahu Taala ka jɛn ye a ka joginida bɛɛ kɛnɛyara jogini bɛɛ kɛnɛyara a foyi tɛ yen tuguni Allahu akbar o tuma jogini min bɛ n dusukun na o fana bɛna kɛnɛya wa
ne fa de yen to yode أريد لهم أن يعاقبوا e fe ka nyangata wa ay inte fe ka nyangata إخوتي من ne أبي balma do ambe fala ولكن ما هو سر عداوتهم nga ubere juya tamuna أراني أذيتهم ne أو أسأت إليهم ne juguma de kula wa أرس إخوتك دعائم العداوة ay i balma ko ri o juya tloma de sinsi على أيدي kayeshi ema ani ifa di israila de to أيدي أبنائهم بحق الآتين من الأنبياء hanna yuma minu bena obuna ni nyona ke ula سيؤذون أنبياء obuna nabi nyuma chama de toro غير قليل mimman do fiyo يكون أي من الأنبياء بمن nabi nyuma shi sika kishi kabon ni ma jugu ni toro ma أنا قلق على إخوتي ne jorle men balma ko ande أرجو أن يتوبوا إلى الله fuka tubi kata alama de ستحثهم على أن يتوبوا من ذنوبهم في يوم لا don do la ibina hala manja ibina obla ka tubi فتكون سيدا على eri bina إخوتك ke kuntige ibalma ka تحذرهم من عاقبة ibina o kishi kabo ko labama لا تتركني وحيدا هنا karanton kelena فالخوف يتملكني ne baka sira ko islam bi kan soro يوسف يوسف. تألف الشدة ikanga awa deli geleya la koi وإياك أن تنسى kana nyina de ينال يوسف عزا yusufu ate bonya ba soro fiu adi joro korotale ato soro funa filla kolongono fa indi soja ka fo ko mina ke da yumaye mina ke chide ye فمتى سيحين أوان o تحرك wati be se kuma jime هذا المكان في الظاهر ni yoro yi ko keleka لكن ni wa kolonde nga kuyi gindo ye allah taala ka hine de ni ye الوعد ليس o ببعض dora allah taala ka lahiri mina sabati halate me الله يا يوسف allah taala yusufu خلقك لتكون نبيا ayi dade ika ke nabi nyuma de ye masake sezika ibida ke nabi nyuma de ye ika do ka fo yusufu أن الله ika do خلقك allah taala yi dade ki tanga ngoto ika ke masake nabi nyuma yusuf malaka tara أين أنت يا ebe misa allah taala kelepe ka chide itarami masa kelepe ka chide aiwa yusuf kibe kolon kono kolon ni ya ikere ka koko jugudo nga allah taala ka hine do allah taala ka hine o de bi kan kolon ye o de ko jugudo be here de ba kono ko do be mo ba jugmalama ye nga here de ba kono yakuba ahamina yakuba e barasoro de jugo ne ba do ka fo surgu ma ne de yusufu dum ba do surgu ma dum لكنني لا أعرف أي nga ne ta do masiba jumere jigina ne de yusufu ka ne ta do nta do yusufu ka fini aywa bal ma juudana unana na figi ya kashi damne na tuguni aywa aywa uye kashi damne yahuda na figi ya kashi الويل لنا bone be ahunye إننا أمثال ومنافقون aw ye kune munafiki bayele male ndu aw ye ma nabara taw de bani israila kaw ay nabara taw bayele male munayimo de mva أعلم أنك لا تصدق abado ay mi foyitna dawla fa إننا نقسم بالله العظيم nga men kalini allah taala mata kelepe أننا لم نحدث ka fo ay min fo ay tinya drone fi nyana men kali allah taala kelepe la ne yahuda mangaya be kule na figi ya kashi fana ya kashi namima ya kashi mogo jugu ya kashi sa kungulo filɛ صرف جميل sabari o de ka ɲi والله المستعان n bɛ dɛmɛ ɲini allahu taala de fɛ fɛn kan o bɛ ka fɛn min mankutu ko fɔ ale de ne dɛmɛ b'a la ɲuman ɲini ko in na لن أغفر لكم n tɛ yafa aw ma أغفر لكم من اليوم n tɛ yafa aw ma bi n tɛ yafa aw ma عما نزل بولدي n tɛ yafa aw ma n tɛ yafa aw ma nin kɔ n tɛ yafa aw ma ayi ta ayiwa a y'a lajɛ yahuda dimina a dimina kasi dabara a y'a lajɛ a dimina a dusu bɔra mun na a ma sɔn a ma daw la yahuda dangatɔ a filɛ balimajugu Lawi a dɛsɛra ka sigi a dɛsɛra ka jɔ
أنا لم أعد قادرا على ne tɛ se n fa bɛ ka degun min kɛ ka ne muɲu n tɛ se n fa ka degun n bɛ taa Yusufu labɔ ka na n'a ye n bɛ taa ni Yusufu ye n bɛ taa Yusufu labɔ ka na k'a bɛ taa labɔ ka na Lawi ko ten ayiwa Yusufu mana segin ka segin yan o kɔrɔ y'an fa b'an danga o kɔrɔ y'an bɛ lebu o kɔrɔ y'an ka ko bɛ da kɛnɛ kan an bɛ malo e bɛ kuma min fɔ i b'o ɲini yan i b'o dɔn wa ne jɔra min kan n b'a kɛ n bɛ taa ta aw se ka n bali n bɛ taa Yusufu bɔ ka na ayiwa u ye muru yir'a la balimajugu ne bɛ da la k'a fɔ hali aw bɛ sɔn ka n fa yɛrɛ faga jango yɛrɛ ne tɛ hali aw bɛ sɔn ka n fa yɛrɛ faga mɔgɔ jugu an ma kɛ Yakubu ne ye Kanaanikaw ye Allah Taala ka nabi ɲuman o bɛna dɛmɛ a ka masiba la k'a den ɲini Kanaanikaw aw fa bɛ min a bɛ so kɔnɔ i fɛ ne ye Kanaanikaw ye o bɛna Yakuba dɛmɛ ماذا تريدون؟ a bɛ mun ɲini أود أن أرى أحدا n tɛ fɛ ka maa si ye aw la n tɛ fɛ k'aw ye n tɛ fɛ k'aw ye a b'a ɲɛna k'a denw de don a b'a ɲɛna k'a denw de don ne Kanaanikaw de ye anw ye Kanaanu dugu mɔgɔw de ye koyi ne ye Yahoyakin de ye n dayɛlɛ Yahoyakin ne y'o de ye kisi bɛ ka Yakuba Allah Taala ka nabi ɲuman وعليك السلام kisi bɛ ka ya cɛkɔrɔba an nana n bɛna i dɛmɛ i ka masiba la k'i dɛmɛ Ala ka nabi ɲuman kana ban n'a y'a sɔrɔ an bɛ se k'i dɛmɛ kana ban an ka dɛmɛ la ما زلت أجهل hali sisan ne t'a dɔn يوسف ميتا n'a sɔrɔ n den a sara de ya walima a balo don n t'o dɔn يقول أبنائي إن ne الذئب denw bɛ k'a fɔ suruguw de y'a dun لكن هذا ليس صحيح nka o tɛ tiɲɛ ye fiyewu ومع ذلك nka o أشهد n'a ta bɛɛ lajɛlen min y'a sɔrɔ n t'a dɔn التي حلت به min masiya min ye n den sɔrɔ n t'a dɔn dɛ jɔrɔ dabila n'a ɲɛnama don an b'a sɔrɔ an bɛna taa lajɛ sibiri ɲɛ kelen sibiri kelen an bɛ taa yɔrɔ ɲini a ye to ka jɛ fɔlɔ a ye to fajiri ka se فالبحث عنه sabula n'aw taara ɲini nin waati in na awa a ka tilefɛla de fɛ ayi سيكون قد فات الأوان o b'a sɔrɔ yɔrɔ janyana باشروا بالبحث عن a ye taa ɲini sisan su in na yɛrɛ nka an b'a sɔrɔ min sanba bangena bangeyɔrɔ awɔ bange an y'a lajɛ sibiri ɲɛ kelen an ma se k'a sɔrɔ ولكننا لم نعثر nka an ma se ka Yusufu sɔrɔ dɛ u tɛ fɛ u ka taa de من جديد awɔ an bɛ segin ka taa tuguni an bɛ segin ka taa tuguni الآن أكثر عددا ولربما عثرنا عليه an ka taa sen na lala an b'a ye an ka taa أنكم ساهدون في البحث aw tɛ fɛ k'aw balimakɛ ye de koyi aw tɛ fɛ k'a ɲini ayi o tɛ sa o tɛ n'a ka da an bɛ taa ɲini kɛ أحضري لي ثيابي فوق n'a ni n ka fini ye teliya la balimajugu ko a y'a to dugu ka jɛ sabula u bɛ fɛ ka taa fɔ u kɔ ka taa ko yɔrɔ kɛ ayiwa Khalil sira an b'o sira minɛ dɛ Khalil kulu o sira an b'o minɛ k'u bɛ taa Yusufu ɲini سنأتي معكم an أيضا fana bɛna ka fara aw kan لا حاجة لي ذلك ayi o mago tɛ a ye to yan aw ka to yan أبقينا في البيت aw ka to yan an bɛ taa ɲini ayiwa balimajugu jɔlen filɛ k'u bɛ taa Yusufu ɲini u bɛ jɔrɔ la u ye jɔrɔ daminɛ u kun tɛ fɛ u ka taa sisan u kun bɛ fɛ k'u bali taali ma de nka u ma se k'u bali ayiwa Kanaanikaw wulila ka fara Yakuba kan ayiwa u bɛ taa Yusufu ɲini u bɛ ka jɔrɔ nka mun de bɛna kɛ n'u sera ka Yusufu labɔ o bɛ kɛ cogo di حينها سنحرم o waati la an fa ka yafa an t'o sɔrɔ an ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ يوسف ونعيده إلى an أبينا ka taa Yusufu nɔfɛ an ka ala segin ka na an y'o de fɔ aw ɲɛna o ko ka ban an ka taa عن خلافة an fa nɔrɔbilaya dun an fa nɔrɔbilaya dun عن حبه لنا an fa ka se ka an kanu o dun o bɛ cogo di بعد ذلك سيأنف أبونا منا o kɔfɛ an fa bɛna ban anw na ka tɛmɛ kɔrɔlen yɛrɛ kan والدنا يعقوب an fa Yakuba a tɛna anw kanu abada هذا شيء مؤقت nin ye nin ko an sigilen bɛ ne nin ye تعاقب الأيام كفيل بأن nka don nataw o b'a to a bɛ ɲina Yusufu kɔ سيقبل علينا n'o kɛra o la a bɛ ɲɛsin anw ma don nataw la وأثروا على يوسف n'u y'a sɔrɔ su in na dun aw b'a kɛ cogo di لن يفعلوا ayi u t'a sɔrɔ su in na هل نسيت أن نقضنا يوسف من المرعى إلى مكان ayi n'an taara Yusufu yɔrɔ jan de ya an taara n'a yɔrɔ jan ka o bagan yɔrɔ la an ka joli nafa t'a la an ka taa fara mɔgɔw kan koyi an ka joli nafa t'a la an ka taa fara mɔgɔw kan balimajugu sisan u ye jɔrɔ de daminɛ ɲininikɛlaw n'o taara Yusufu ye o bɛ kɛ cogo di ɲininikɛlaw u wulila ka jɔ ayiwa Yusuf
Yusuf. Yusuf. Ñinni kala wulla. Yusuf. Allah. Uyu fa sege. Denjugo. Ye mo sege e boli ka jow senga. Denjugo ani balma jugo. Sinji jugo. Balma jugo no dew de kara yahudiyaw ye. U dew no bona de kara bani israelakaw ye. Wol de kara israeliyaw ye. U bora no de la ni balma jugo ani ni sinji jugo. Be kashi la ka kule na fiyala fani fana yala be kashi ka soro tinyete mufle yahuda yahudiyaw to bora ale de la ale to de kara yahudiyaw to ko yahuda bora o de la nyinni kalaw ka nyinni be sena Yusufu balma jugu ya fili kolongonon akoto be masata ala bolo ne Binyamin ye anu doni taw yu segitola e koy usegira nyinni kala usegira mufa unana koy unana aywa barabe jora ko be jora nyinni kala ani balma jugu yara sigire fle السلام على نبي الله. كيسي بي على النبي نماكا. وعليكم السلام. كيسي بي أوفناكا. لقد فتشنا أرجاء المرأة. أني بانجي رفع بي لجي فرا أني بي لجي فردي أني بي لجي أما سكا يوسف سرودي فراو أني بي لجي أي والله يا يوسف ندي أيوة باو نو أنتو روكو فوق تاسي كولوكو من يرولا نحن أيضا أخفقنا في الوقت. أنفنا جيري أنفنا مسكا أسرو أنفنا مسكا إيه خذوا قسطا من الراحة. أيوة لا فيها وسأنطلق معكم بنفسي. نبنا تاكا فراوكا تقولي نربنا فراوكا كتاكا halisa ama blade ayo lafiya doni balma jugu ayo ko jugu ke sinji jugu ayo ko jugu ke namimew ayo ko jugu ke yahuza alle be ko nyama sa kungolo shetana kungolo ريب عندي أنهم سيعثرون على يوسف اليوم. وبيوسف يبي كوي سيغاشيتالا فأي عذر سنقدم amna jimare fo an faye ayu masoro folo أرى أن نخرج معهم ونراقب ما anga boka faroka ga ko suguna minke anga boka faroka o bora ko kura tuguni Yusuf nyini o de besena Yusuf aywa balma jugu fana bora ka farauka yahuda juguman korofle hali yiru jukorola hali biun jukorola ubabe laje le dina aywa ujole fle balma jugu ujole fle sinji jugu ujole fle nga amba kola chini ko bena bal hate kashi fiyo sabula ale fana ba kunda ale de sa kungolo balha ate kashi ko ma digi balha la ko njara yede sabula Yusuf jugu ya ba kono balha akeme ka zalfa fara yere ka ne la yaye Binyamin ani dina Yusuf Allah oye to gorba sege oye to gorba tonyo oye to gorba degun den jugu balma jugu sinji jugu aywa Yusuf kono balaka nyene ya sabula demseni kono
Allahu akbar kisi o be adama tiɲɛta baga kan kisi a be nuhu nabi ɲuman tiɲɛta baga kan kisi a be ibrahima ala teri tiɲɛta baga kan إلى أين ذهبت يا i صديقي؟ kun taara min terikɛ i kun taara min جافاني النوم من شدة ne ma se ka sunɔgɔ o jɔrɔ fɛ يخشوشن ويأنف القسوة yusufu gɛlɛya ni ko gɛlɛw i dege o la koyi i dege o la هل على يوسف أن o يبقى tan yusufu a bɛna to kɔlɔn in kɔnɔ yan de wa حتى يشتد عود fo ka taa a ko gɛlɛya yan wa إن يوسف i k'a dɔn yusufu a bɛ i n'a fɔ ɲɔkisɛ de إلى أن توار في ɲɔkisɛ min n'a tɛ falen fiyewu f'a ka bila dugukolo jukɔrɔ de حبة yusufu bɛ i n'a fɔ ɲɔkisɛ de a bɛ bila dugukolo jukɔrɔ de a bɛ sɔrɔ ka falen ka mɔ ka kɔrɔbaya i bɛna kɛ ten de yusufu تعني أنني سأخرج o tuma don dɔ la ne bɛna bɔ kɔlɔn in kɔnɔ yan wa عم قريب a ka surunya yɛrɛ la koyi hali a man jan جئت حاملا n nana إليك بشرى الخلاص i ka kisi ko nisɔndiya nana o de f'i ɲɛna k'a fɔ i bɛna kisi yusufu i bɛ n'a fɔ ɲɔkisɛ de i kan ka don dugukolo jukɔrɔ de n fa إن الدنيا عند المؤمن نفاكو. بمنزلة البئر المعلق. ayiwa diɲɛ kɔni a bɛ i n'a fɔ kɔlɔn de mumunu bolo فالأمر سيان o tuma na a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o tuma na أن تكون خارجا n'i bɛ kɛnɛma o wala i bɛ kɔlɔn kɔnɔ a bɛɛ ye kelen ye n'i fa ko شوقاً للقاء أبي. ne fɛ k'an fa kun bɛ ɲɔgɔn ya dɛ إذا كنت قد فارقت يا يوسف n'a y'a sɔrɔ yusufu i ye yakuba fara ɲɔgɔn ya إن حبيبك الفرد i k'a dɔn i kanuba min ye masa kelen ye a ma ɲin'i kɔ مسكين أبي. n fa ye misikina ye sa a sɛgɛnna ما الذي يجري عليه؟ ko jumɛn de bɛ n fa sɔrɔ sa يجري عليه fɛn bɛ kɛ i fa kan من كان i حديثا fa min n'a ayiwa ayiwa a faralen kura ka bɔ a kanuba la a bɛ cogo min na i fa bɛ ten de dɛ den faralen ka bɔ a la a kurakuralama i fa bɛ o jɔyɔrɔ dɔ kamana gan ne bolo yusufu ko yusufu i n'a fɔ ɲɔkisɛ de a bɛ bila dugukolo jukɔrɔ de ka sɔrɔ ka falen o de kosɔn u taara fili kɔlɔn kɔnɔ ni Alahu Taala ka yamaruya ye Yusuf Yusuf ɲininikɛlaw bɛ fan bɛɛ ɲininikɛlaw bɛ fan bɛɛ balamajugu u y'a fili kɔlɔn de kɔnɔ u y'a fili kɔlɔn de kɔnɔ u ye cɛkɔrɔba sɛgɛn o bɛ k'a lajɛ hali yiriw jukɔrɔ hali binw jukɔrɔ hali faraw kɔfɛla fɛ yen bɛɛ bɛ lajɛ ayiwa kɔlɔn dɔ bɛ yen fɛla fɛ dɛ kɔlɔn in fɛnɛ yiri kɛrɛfɛ an tɛ se ka t'o lajɛ wa an de b'a dɔn nka maa si ta n'i ka bagan in ye o sabula ji kɔgɔma don an bɛ se ka taa lajɛ o ayiwa u ye jɔrɔ d'a minɛ u bɛ ka taa kɔlɔn yɔrɔ la u ye jɔrɔ d'a minɛ u ye jɔrɔ d'a minɛ u bɛ ka taa kɔlɔn yɔrɔ la u ma taa kɔlɔn fan fɛ fɔlɔ dɛ u ma taa kɔlɔn fan fɛ fɔlɔ sabula a bɛ kɔlɔn de kɔnɔ ayiwa Alahu Taala ka malɛkɛ Yusuf e min falen yɔrɔ ka sanu e tɛ fɛ ka sunɔgɔ wa لم أنم البارحة. surɔ ne ma sunɔgɔ o أشعر أن النعاس sisan kɔni sunɔgɔ bɛ ka se n'a yɛrɛ dɛ masa kelen pe Alahu Taala kibaruya caman de b'a bolo a ka dannifɛnw na Yusuf i man ka to i ɲɛna i man ka to i ɲɛna Yusuf nin tɛ i ka kunu waati ye suna Yusuf suna Yusuf suna Allahu Akbar ni Alahu Taala ka yamaruya de ye sabula u bɛna kɔlɔn yɔrɔ la an ye fan bɛɛ lajɛlen lajɛ munna an tɛ taa kɔlɔn yɛrɛ lajɛ an ka taa kɔlɔn in lajɛ kɛ sabula denmisɛn dɔ a bɛ se ka bila kɔlɔn kɔnɔ ayiwa Alahu Taala la sunɔgɔ a bɛ sunɔgɔ la Yusuf ayiwa balamajuguw bɛ jɔrɔ la Yusuf ayiwa u bɛ jɔrɔ la Yusuf ayiwa a ka dun dɛ ne tɛ ka dugumala yɛrɛ ye fiyewu ayiwa balamajuguw u bɛ jɔrɔ la u bɛ kamana gan na n'u sera k'a labɔ a ka di Lawi ye n'u sera k'a ye a ka di Lawi ye nka Alahu Taala y'a lasunɔgɔ o de ye Alahu Taala ka yamaruya ye mɛlɛkɛ o y'a lasunɔgɔ
Yusuf Allah Ta'ala ye fɛn wɛrɛ de latigɛ i ye koyi fɛn wɛrɛ latigɛra i ye ayi Yusuf e man ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la sisan k'a fɔ ka segin ka taa fara i fa kan ayi o ma latigɛ i ye Yusuf i man ka segin ka taa i fa ma masa Ta'ala ye ko wɛrɛ latigɛ i ye de Malaika ye ala sunɔgɔ sabula Allah Ta'ala ka yamaruya de ye u kana ye Yusuf ayiwa